Anga foli ni wale nyumando me ka nyeshi au ma Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigile do jabaranu ngoro ka nyamada wala sa famia bisoro au fe TV Shirifula bamananga kuna foni na wala libina ka yumunu na Mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye Demission togola ministry ani barako ministry Amadou Koita aye aka ladala kuna fondi kene sigi ka beni kari temene octobre kalo kile muka ani kele centre d'information gouvernemental du Mali kono ka bo amdalay ase 2000 ka beni aka zien kuna fondi kene nye akorofo bolla femunonga olube talike ka beni anga jamana yere ka lahalawi inafo femiye sharia tigila mawye oluka barable katase ilama mununga ngado anga jamana marabolo kono ani katase ka bado benga seben bolono blala anga mamunuye abara sharia shirifula jabaran soto wala oye Muhammadu Ben Shirif Sumanu naka jatala siru nyari anga jeka nyamada ukasoro lumfe ko munu nga nyanabo jamana nyamɔgɔw fɛ ni waati nunu kɔnɔ olu de kɛra kunnafoni na kumabaw ye jamana ɲɛmɔgɔya so ka babu sentigi fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn saba sariatigiw ka barabla n'an b'o tile 112 lan da o kɛlen bɛ sababu ye ka Mali kiri sɛbɛkɔrɔ yobo yaba nka n'i bɛ hakɛ fana kɛ i jɔyɔrɔ fana ye min ye jamana sariya batuli la i kan k'o fana kɛ n'an b'a fɔ ma ko devoir o de ko ni barabla kɛra sendikaw fɛ a ka kan service minimum o ye mun ye baarakɛla dɔw ka sɔrɔ yen pour que jamanadenw mɔgɔw bɛ jɔ fɛn minnu na pour que jamanadenw ka ɲɛtaa bɛ fɛn minnu na o kana se ka kɛ gɛrɛntɛ wulu ma bɛn kɛra min kan gouvernement ko an ye farankan min kɛ Mali baarakɛlaw bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnana aw juges n'a saratigɛlaw an bɛ tila k'aw ka sara kɛmɛ o kɛmɛ an bɛ tan fara kan o fana kɔfɛ indemnité dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko indemnité de judicature plutôt o fana na gouvernement jɛra ka farakan ko kan kɛmɛ o kɛmɛ ka 50 fara o kan o fana kɔfɛ tuguni indemnité bɛ yen fana n'an b'a f'o ma indemnité de logement o indemnité fana na tuguni o tun bɛ 1000 de la gouvernement jɛra n'a ye o bɛnkan sɛbɛn na k'a fɔ san 2017 a bɛ o 1000 a bɛ 13 fara kan ka na kɛ 23 ye san 2018 na a bɛ tila ka 2000 fara kan k'a kɛ ka bɔ 23 na ka kɛ 25 ye donc o indemnité de logement bɔra 1000 na bibi na o bɛ 25 la gouvernement ye engagement ta layiru di bi gouvernement ye layiru bɛɛ timɛ a juge tɛ Mali la bi président Ibrahim Boubacar Keita ka tile la min ma 4000 sɔrɔ a ka sara sanfɛ donc o bɛɛ mun ye pour que magistrats ka se k'u ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ u ka se k'u ka baara kɛ danbe kɔnɔ u ka se k'u ka baara kɛ ka sariya tigɛ a fɔra cogo min na donc k'o fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ hali bi gouvernement bolo kɔni jalen don fɛn o fɛn ye sikafɔ ye fɛn o fɛn ye kuma ye min bɛ to basigi min na jamana ko parce que gɛlɛya man kan t'a fɛ dɔwɛrɛ ka fara o kan mais gouvernement fana tɛ se k'a fɔ min nin di ka sɔrɔ a se tɛ ɲɛ n'i y'a kɛ ni min farati a bɛ jouer jamana bɛɛ kan donc maliyɛnw bɛɛ k'o faamuyali bi ko wɛrɛ mun fana bɛ jamana kɔnɔ o ye marayɔrɔ kura minnu kan ka dan tigɛ olu n'o kunkanko kumaw ɲɛbila sariya dɔw de don minnu taara depuis san 2012 k'a fɔ découpage administratif min na kɛ a bɛ kɛ jamanaden bɛɛ de tɔgɔ la a bɛ kɛ Mali ɲɛtaa de tɔgɔ la a bɛ kɛ Mali basigi de tɔgɔ la nka a tɛ se ka kɛ malidenw kɔ dɛ a tɛ se ka kɛ sigikafɔ kɔ dɛ a tɛ se ka kɛ ni jamanadenw da ma don a la dɛ donc avant projet de bɛ yen depuis 2012 région 2 créera fɔlɔ Tawudeni ani Menaka dɔw créera a bɛ kalo damadɔni bɔ Nioro du Sahel b'o la Dioïla b'o la Kucala b'o la ani Buguni b'o la dɔw fana kan ka créer tuguni nin bɛɛ ye dɔrɔn pour que réforme nin jamana n'a ka ko bi a n'a man kan bɛɛ sɔrɔ a ma k'a ka kan an kan ka réforme kɛ bi réforme k'o kɛ jamana yɛrɛ tilancogo pour que baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ani réforme politique ani réforme institutionnelle mais avant projet min talen don o avant projet ni ala sɔnna ma ministre de l'administration territoriale a bɛna yanni tile damadɔni cɛ a bɛna sigiw labɛn ɲɔgɔnyew labɛn Mali région bɛɛ la Mali région bɛɛ maa o maa n'o da kan ka don nin baara la u bɛ sigi région bɛɛ la a sabanan tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn mun na n'a bɛ fɔ ma accord d'Alger min bɛ se ka hali bi danaya sinsin jamana ani kulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan sɛbɛn mun ni a bɛ fɔ a ma accord d'Alger o ka se ka sinsin o ye accord min n'an y'an bolonɔ bila la gouvernement jɔyɔrɔ kan ka kɛ fɛn o fɛn a la gouvernement k'o kɛ pour que accord ni waliko ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na donc anw b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ n tɛ ko kura anw bolo nin ye tare de anw bolo donc ni Nations Unies fana ye ni bataki signé ani mouvement signataire plateforme ani SEMA olu fana mana déclaration kɛ k'a fɔ k'u jɛra n'a ye an bɛ se ka
accord lawaleya cogo pour que bɛn bɛna cogo min na an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛ se ka terroriste kɛlɛ cogo min na jamana juguw kɛlɛ cogo min na an bɛ se ka fɔ tare don mais an bɛ min fɔ dɔrɔn accord kura tɛ dɛ accord kelen min don dɔrɔn min bɛ yen o accord pour la paix a bɛ fɔ nin ma dɔrɔn pacte pour la paix pacte ye mun ye an sɔnna hali bi fana ka danaya kura k'a yira jamanadenw na ni diɲɛ bɛɛ la k'an bɛ danaya kura di accord min b'an bolo o accord lawaleko ɲuman kan. Jamana ɲɛmaaso ka babu sentigi in ka nin dɔgɔkun o dɔgɔkun kunnafoni di a kun de ye walasa jamanadenw ka se ka bɔ jamana ɲɛmaaso ka hakilina talenw kalama. Mali silamɛdinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka ɲɛmaayasoba a ka bolofara min bɛ ɲamanakaw fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 20 u taara u ɲɛda olu kan walasa baaraba minnu sera ka kɛ u fɛ u ka se ka u ka ɲɛmaaba n'o ye a se ye de Sherifu Usmani Madani Haidara ye ale ladɔnniya o la baara in yɛrɛ senfɛ groupement maa caman ye a lasɔrɔ ka fara ɲamana sigida ɲɛmaaw kan Yamayira Sanogo n'a ka jatala Dramani Male olu ka sɔrɔlenw don. Mali silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw ka faranka ɲɔgɔn tɔnba min bɛ n'an ko ma groupement spirituel des leaders religieux du Mali a bolofara min bɛ ɲamana ka kɛ ni a seri Sherifu Usmani Madani Haidara ka kunkilennaw ye dinɛ nasira kan min ye ka silamɛ dinɛ k'a sinsin ni k'a yiriwa olu ye wulikajɔw caman kɛ wajulu nasiraw la ɲamana ni a lamini na walasa o jɔyɔrɔ min ye silamɛya sinsinni na ka se ka o baara ninnu caman waliya san kelen ɲɔgɔn sɔrɔlen o wulikajɔw la o y'a laɲini ka Mali silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw ka faranga ɲɔgɔn tɔn groupement spirituel des leaders religieux du Mali ka o kuma ɲɔgɔnya walasa o bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ u ka baara ninnu kɛtaw la cogo min na. Alhamdulillah n bɛ Ala tanu ka Ala barika da an n'u ye mɔgɔw wele bi ɲamana n'a lamini bɛɛ lajɛlen wele fo ka taa se Banan kɔnɔna na ka bɔ yan fo ka taa gosi Banan an ye bɛɛ lajɛlen wele ka fɔ n'o y'an ka ɲɛmɔgɔba ye n'o Usmani Sherifu Madani Haidara ka fɔ ale bɛ na anw fɛ ɲamana bi sira jumɛn kan n'o ye groupement ka sira ye o sira la an balimakɛ n'o ye an karamɔgɔ Kasimu Tarawele ale de kɛra sababu ye ka na groupement sigi anw fɛ ɲamana ka b'o la ka na bila sisan na an ye baara mun kɛ groupement kɔnɔ ɲinan an tun ye o wajuli ta ka bɔ Saruna ka bila ɲinan an ye sigi hakɛ min kɛ an tun ye mɔgɔw wele bi o wajuli ba la san'an ka ji mana tigɛ san'an ka baara kura daminɛ an tun ye mɔgɔw wele o de la. Mali silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw ka faranka ɲɔgɔn tɔnba groupement spirituel des religieux du Mali o ye o ka nisɔndiya yira ka kɛ ni nin baara in kɛlen min ye baara min ni a nafan ka bon diɲɛna ani kiyama ka d'a kan a dabɔkun de walasa ka se ka silamɛya sinsin cogo min na. Alhamdulilayi rabbil alamina fɛn min bɛ ne la fɔlɔ o ye sewa ye ani nisɔndiya min ka bon n'a a bɛɛ lajɛlen ni o ye danaya ye. Alhamdulillah nin kɛra bi i b'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye min fɔ al-yawma akmaltu lakum dinakum an ka diinɛ dafara an karamɔgɔ a n'an fa Seyid Sherifu Usmani Madani Haidara a na ni hakilina min ka groupement bilasira ni Ala y'a nɔgɔya a bolo ka groupement créer ka hakilina don cɛw la ni Alakira sallallahu alaihi wa sallam ale yɛrɛ mɔkɛ sanumanba in don o ye nana ni diinɛ sanuman min ye n'o y'a ɲini ka nɔgɔ bila a la k'o sira nɔmi ale ka o sira jɛya ka o sira in ka falaka wuli ka bɔ a sanfɛ k'an bila o sira ɲuman kan. Kuranɛ kalankanw wajulu ka seereyaw ta ka ɲɛsin a seri Sherifu Usmani Madani Haidara ma ka kɛ ni a ka cɛsiri ye dugukolo sanfɛ silamɛya sinsinni na min bɛ kɛ sababu ka bɛn lanati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɛra kɛwale ye minnu caman kɛra nin baara ninnu kɔnɔna na. Mali silamɛ dinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a se ye de Sherifu Usmani Madani Haidara a yɛrɛ ye bilasiralikan minnu fɔ ka bɛn ni ɲamana sigi ye an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Nin jɛkulu min sigilen filɛ leader religieux nin sigira de silamɛw an ka se ka ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma diinɛ mana tila cogo o cogo a bɛɛ bɛ Ala de nɔfɛ ni dusukun kɛra kelen ye an bɛ balo an ka jamana kɔnɔ hɛrɛ la anw bɛ min ɲini nin jamana in ye a n'a denw ye an ka balo a kɔnɔ hɛrɛ la Ala ye min d'an ma n'o ye hakili ye an ka se k'o labaara an kana bi dɔ ka hakili dingɛ kɔnɔ o k'an ka escalier ye k'a ka sanfɛla sɔrɔ hakili de b'o baara kɛ
o la an bɛ fɛ ka min fɔ diinɛ dusukun de don dulokiba tɛ jalamugu tɛ kɔlɔsi tɛ ala ko bɛɛ bi bɛn adamaden dusukun de ma alakira yɛrɛ y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛya bi bɛn fɛn saba ma min bɛɛ ye kelen ye a fɔlɔ i'tiqadun bil qalbi ka dala i dusukun na ko ala bɛ yen muhamadu ye ala ka ciden nutqu bil lisan k'a fɔ i dala mɔgɔw k'a mɛn imtisalu bil awamir silamɛya ye fɛn minnu ɲini o kɛtɔ ka ye e yɛrɛ fɛ ayiwa la ilaha illallah an y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ an ko ala bɛ yen mɛ imtisalu bil awamir ala ko a ye min kɛ a ye min to an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la min bɛ yen bi ala ko ka fɛn o fɛn to a bɛɛ bɛ ka kɛ mɛ don o don dɔ bɛ jɔ ka fara misiri kan mana an b'a dɔn yan n'i yɛrɛ nɛgɛ ala t'i nɛgɛ fɛn min bɛ se k'an lafiya o y'an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an janto an yɛrɛ la an ka fɔta ni kɛtaw la an ka dusukun ɲɛ ka na walidenw ma ka na an balimaw ma n'o kɛra ala yɛrɛ b'a dusukun ɲɛ ka na e dusukun ɲumantigi ma ani ka kɔlɛ mɛ maa o maa hakilila ye mɔgɔw ta ka tiɲɛ ne ta ka ɲɛ mɔgɔw ta ti tiɲɛ nka ala bɛ e ta tiɲɛ o tuma na don o don an k'an ka ŋaniya ɲuman de siri jango an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi fɛn o fɛn b'a bɔ bolo la ŋaniya ɲuman don an b'aw fo aw minnu y'a ka baara bila ka na an nana hami o hami na ala de b'a bɛɛ dɔn ala k'a bɛɛ dilan an b'a deli an ka ala bolo an ka jamana ala k'a suma an ka jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ni maa min ko i b'a hɛrɛ kunbɛn ala k'i to a la ni maa min ko i b'a hɛrɛ kunbɛn ala k'i to a la jamana ala k'a kɔlɔsi jamana denw ala k'u kɔlɔsi an ka jamana ala k'a hɛrɛ caya ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka ɲɛmayasoba a bi labɛnna ka bɛn ni ziyara ani mawuludu san 2018 ye o de kadara kɔnɔ a ka ɲɛmayaso min bɛ mali jamana kɔnɔ ale ka sigi barilen dɔ kɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛni ɔktɔburu kalo tile 20 a jabala la ka bɔ bangɔni janginɛbugu la baara in yɛrɛ senfɛ fɛn min ye u ka tɔnbolo faraw ye n'u k'a ma ko section ka bɔ an ka jamana marabolo kɔnɔ 46 o bɛɛ ka mayira a kɛnɛ kɔnɔ fatumata ya kane n'a ka jatala baba keta olu ka sɔrɔlenw don san 2018 mawuludu ka se ziyara ma dɔnɲumana ɲina ani a tɔ tɛ tɛmɛ kunɲɔgɔn damadɔ kan tuguni o senfɛ fédération ansardine international wulilen do ka jɔ a sen fila kan bi ka labɛnw sabati ni baara ninnu bɛ sen sɔrɔ cogo min na o kadara kelen in kɔnɔ ansardine bureau national mali kɔnɔ olu ye lajɛ balalen dɔ sigi sen kan walasa ka kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma ni baara bolodalen ninnu lahalaw kan fɔ ka se bureau national yɛrɛ labaara cogo lahalaw ma wula in na ansardine national ye sigi balalen kɛ n'a fɔ san san b'a ɲini ka sigi balalen dɔ kɛ k'a lajɛ baara minnu kɛlen don n'an bɛ don mawuludu ni ziyara doɲumana hukumu kɔnɔna na k'a dɔn baara bonya bɛ etapu min na a bɛ lahala min na an bɛ se ka olu sidɔn cogo min na section kelen kelen bɛ niveau jumɛn na a bɛ labɛn jumɛn na ni waati in na ni section bɛɛ bɛ se ka taa kunkɔrɔta ni wasala mawuludu kɛnɛ kan an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ taasira min na n'an tora tan mawuludu dɔw b'a sɔrɔ an tilala sabula ɲini fɛn na kɛmɛ sarada la i bɛ se k'a fɔ k'an ye 95 sɔrɔ an ka taasira in caman na ni lajɛ balalen senfɛ ansardine national ɲɛmayaso da sera fɛn caman ma ka o ɲɛfɔ ni o kumabaw dɔ bɛ tali kɛ biro kura min ni o sigira san 2018 olu ka baaraw bolodacogow ɲɛfɔli kan ani ka se tɔn wariko yɛrɛ lahalaw ɲɛfɔli ma section 46 kɔnɔ mali jamana kɔnɔ yan k'a sabu kɛ ɲɛmayaso ka fɔ la ko fɛn min ye warisara nasiraw ye ko ADN mali kan ka kɛ misaliya ye jamana tɔw bɛ ɲɛna o senfɛ maa nataw ka bɔ section kɔnɔ olu fana ye u da don u ka warisaraw cogo waati bɛ na yɔrɔ bɛ na a sigi cogo don an ka yɔrɔ tɛ yɔrɔ surunya mɛ an ka tɔn an ma jigura parce que u b'u se kɛ mais se kɛli bɛ u tɔ tun bɛ parce que an ka ciw ma dafa welekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin tɔndenw ma donc bɛɛ yɛrɛ k'a filɛ a yɛrɛ ma parce que i bɛ k'a k'i yɛrɛ de donc force ko tɛ mais n'a fɔra i k'a k'i yɛrɛ ye bɔ k'i fadenw filɛ o ye filɛli bɔ
an ka yɔrɔ cinkanw cogo la kɔni an bɛ ala fo ka ala barikada bon an ma tila pewu nka ni ala sɔnna an ka cinkan ninnu ala sɔnna an b'u bɛɛ sara n bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ wulikajɔ bɛ yen cogo min na hali bi mɔgɔw bɛ se ka walawala ka wari ninnu bɔ k'a di an bɛ se ka kunkɔrɔta baara ninnu kɔnɔna na cogo min na komite bɛɛ wulilen don k'i jɔ k'i seko dama yɛrɛ la cogo min na wari minnu k'u fɔra ko k'a di sani mawuludu conférence cɛ vraiment bɛɛ wulilen don k'a jɔ bi an bɛ yɔrɔ min na ten vraiment kuma laban min bɛ ne bolo ka ɲɛsin tɔndenw ma ani tɔn ɲɛmɔgɔw ani komitew bɛɛ lajɛlen ma wa foyi ma ɲini bɛɛ fɛ ko cɛsiri an bɛ se k'an karamɔgɔw kunnawolo cogo ni an ka baara ninnu na an ka ɲɛtagaw la an bɛ yɔrɔ min na bi o ye cɛsiri ani duwawu an b'o de ɲini tɔnden bɛɛ fɛ bɛɛ ka pan min b'i ni min cɛ bɛɛ ka pan o kunna ka ɲɛsin tɔn in ma ka tɔn in ta ka tɔn in yengɛ Mawuludu ye silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ko ye o kadara kɔnɔ Ansardine National du Mali ko u nisɔndiyalen don kira bangeni ɲɛnamayali la ko ni ala sɔnna ma k'u jigib'a kan k'a fɔ ko jacew bɛɛ bɔ don ni o ye fadenkɛnɛ don ye ko Mali Bureau National bɛna saraba cɛ anw ka san bɛ yɛlɛma mawuludu de la donc mawuludu ani mawuludu o y'anw ka san kunbɛn bon comme mawuludu commencera ka gɛrɛ an y'a laɲini ka convention extraordinaire dɔ kɛ pour que ka se ka an ka programme tɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan bon an bɛ ala tanu kosɛbɛ parce que mɔgɔw nana section fɛn fɛn bɛ yen minnu yɛrɛ tɛ nali sɔrɔ kɔrɔlen ka gɛlɛya ka kɔrɔ i n'a fɔ gawo b'o la gudam ninnu b'o la dire ani ɲafunke ninnu olu ye yɔrɔ minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ mais a bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ ni ala sɔnna a ma mawuludu natɔ in an bɛna kunkɔrɔta sɔrɔ international ka kɛnɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma an tɛgɛ fila bɛ kɔrɔta mawuludu la inshallah sarali bɛ cogoya min na kɔni alhamdulillah an bɛ ala tanu mɔgɔw y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ vraiment o ye layidu minnu ta o ɲin'u ka nafolo o y'a dafa a lajɛ in senfɛ Fédération Ansardine International ka cikan sera jama bɛɛ lajɛlen ma min ni o b'a yira k'a fɔ ko tɔnden bɛɛ lajɛlen ka i seko ni damayira kɛ cogo min na cinkan ninnu bɛɛ ka se ka ɲɛmayaso lasɔrɔ ka bɛn ni mawuludu dugusajɛ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa nata ka bɔ section na ni lajɛ balalen in la ɲɛnamayali la o taari jɔ maa 172 bɔɲɔngo la lajɛ do fana min ni ala tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ fɔra a kɛnɛ kan k'a sabu kɛ suratul ikilasi o sɛbɛkɔrɔ kalanna ani kirakan sɔliw cogo min na lajɛba ninnu bɛ se ka don hɛrɛ la ni k'a bɔ hɛrɛ la. Mouvement pour l'Union des Maliens Manyema Cheikh Aruna Sangare ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 20 a ye wele bila a baaraɲɔgɔn ma u ka se ka kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi kunnafoni kɛnɛ mun senfɛ a ye a jira k'a fɔ fɛn min ye politiki ko binaku ye k'a bɛna yɛrɛ sɔminɛ ka bɔ o baara la baara in kɛr'u fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen fɛn min ye mouvement yɛrɛ ka dagayɔrɔ n'o ye a jabalaya kɛrɛ ka bɛn ni yirimajɔ zerni kɔnɔnɛ Mamadu Ben Sherifu Sumano n'a ka jatala Fuseni Keyita olu ka sɔrɔlenw don. Wagati caman hakili jagabɔ kɔfɛ k'a fara maakɔrɔw ka bilasiralikanw kan ani bangebagaw ka hakilinaw kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Aruna Sangare y'a yira k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu mun tun b'a bolo ni a bɛ f'a ma Aruna 2018 k'a bɛna o ko ɲɔngiri o la sa a b'i ɲɛsin a ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu mun bɛ yen n'a bɛ f'o ma MUM n'o ka hakilinaw ye malidenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen n bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn bi alhamdulillah an ni an ka tɔndenw sigira ka kuma ka masala waati kɛra an kun ye jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min tɔgɔ ko MUM Mouvement pour l'Union des Maliens gɛlɛya daminɛna an ka Mali camancɛla waati min na an ye o mouvement sigi donc o mouvement ti politique mouvement ye ala y'a kɛ élection ninnu surunyalen an y'a ye k'a fɔ ko an bɛ se ka jamana baara an bɛ se ka fɛn caman kɛ jamana ye o hukumu kɔnɔna na an ye décision ta ka an ka candidature déposer walasa malien denw ka se k'an sugandi an ka se ka jamana dɛmɛ alhamdulillah votew kɛra élection kɛra donc ala yi président Ibrahim Boubacar Keita ala y'o garisɛgɛ ka jamana mara donc o hukumu kɔnɔna na an yɛrɛ farala kan second tour la walasa a ka se ka élu second tour la maintenant votew tɛmɛna votew banna bi an sigira an ye décision ta ka yira k'a fɔ an kun bi politique min na o politique kun ye ka masaya ɲini walasa ka jamana bɔ gɛlɛya la vote ninnu bannen kɔfɛ bi an ye décision ta k'a fɔ ko an bɔra o activité politique ninnu la an seginna donc faso société civile la walasa an ka baara ye min ye
o ye de ka maliyɛndenw bɛɛ don da kelen fɛ k'o bɔ da kelen fɛ an ka baara ye min ye o de ye ka dɛmɛ ɲini ka ɲɛsin fantanw ma ka dɛmɛ ɲini ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma donc an ko ni ala sɔnna an ye décision ta an kun bɛ ka activité minnu kɛ fɔlɔ o activité ninnu an bɛna u démarrer an kun ye parti boloda walasa an ka parti créer donc o parti création fana an ye o ɲɔngiri an y'o jɔ an y'a ye k'a fɔ ko an bɛ se ka jamana dɛmɛ min ti parti politique sira fɛ donc alhamdulillah tɔndenw bɛɛ jɛnna n'o ye alhamdulillah an y'an ka baaraw daminɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka basigi don jamana kɔnɔ ala ka maliyɛndenw bɛɛ don da kelen fɛ k'o bɔ da kelen fɛ ala ka lafiya don jamana kɔnɔ bon ala ye ɲɛmɔgɔya di président min ma min ye Ibrahim Boubacar Keita ye an b'a ɲini ala fɛ a ye layidu minnu ta jamanadenw ye ala ka a ta fanga nɔgɔya ye walasa jamana ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ maliyɛn bɛɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka président kura dɛmɛ walasa a bɛ se k'a ka mandat dafa ni hɛrɛ ye ni lafiya ye maliyɛnw bɛɛ ka intérêt kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ faraɲɔgɔnka jɛkulu MUM président n'o ye Aruna Sangare ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin a kanubagaw ma mɔgɔ minnu tun tugulen don a kɔ k'a to a ka fanga ɲini baaraw la jamanakuntigi ɲini kalata mun kɛra juillet kalo tile 29 tɛmɛnen. Jɛkulu min sigira an ka jamana kɔnɔ ka se ka an ka jamana senanci dolanko bila sira kelen kan u k'a ma ko comité de normalisation de la fédération malienne de football ale ni ligiw ka taa se kulobu ɲɛmaw ma u sigira ka masalala fɛn min kan u bɛ tali kɛ lɛtiri dɔ la lɛtiri mun cira FIFA fɛ baara in bolodariw fɛ ka bɛn ni kari yɛrɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 21 Boubacar Traoré n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka jɛ ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Comité normalisation la fédération malienne de football maa ko ye wele bila min ye ballontan acteurs bɛɛ lajɛlen ma min b'a to u bɛ se ka sigikafɔ kɛ min bɛ tali kɛ FIFA ale ye bataki min bila ka na d'u ma ni wagati laban in na ka se ka ɲɔgɔn hakili falen kɛ a ko la n'o kɔnɔna ko la n'o bɛ tali kɛ assemblée générale extraordinaire dɔ ka boloda min bɛ tali sɛbɛnfuraw lakurakura lɔ ka sariya sunba o kɔnɔna na n'an ko ma relecture de texte ni kɛrɛnkɛrɛnna bureau kura ka sigi cogoya min na n'an ko ma assemblée générale élective ka fɔra min ye dɔ ka farali min kɛ comité normalisation mɔgɔw ka baara kɔnɔna na. Familia ko tɛ o a nana ne ɲɛ b'a la cogo min ne ye fɛnw faamu a nana ka FIFA parce que an bɛ FIFA ka ɲɛmariya de la sisan koyi donc maintenant a nana FIFA ye mun fɔ a ye a nana o de fɔ an ye maintenant an ye mun fɔ fana an k'a ma ko an yɛrɛ c'est mitigé voilà ne y'a faamu cogo min ale yɛrɛ ye conclusion ta cogo min a ko ko fɛn bɛna kɛ a tɔgɔ de texte bɛna assemblée bɛ kɛ pour la relecture des textes nous tullo la o bɛ fɛn kɛ a tɔgɔ de assemblée élective kɛ. Assemblée élective donc o problème bɛ yen en même temps sentence du TAS fana tun bɛ yen parce que tribunal kɛra TAS la le 27 o jaabi fana problème tun bɛ yen donc FIFA ye lettre de ci k'a fɔ ko an ka assemblée extraordinaire kɛ le 17 novembre pour que ka texte kuraw adopté. Sauf que au problème bi ni texte kuraw adopté k'a fɔ i bɛ taa élection kɛ ni o texte kuraw ye o ka gɛlɛn parce que ligue professionnelle b'an bolo o ma sigi donc a dun fɔra o mɔgɔw bɛ voter donc faut k'o trancher k'o ban donc on a exigé à ce que u ka FIFA mɔgɔw sɛbɛn k'a f'u ye k'a fɔ bon an tɛ se k'o kɛ mais an kɔni ka laɲini ye min ye ka texte kuraw minnu b'an bolo k'an ka élection kɛ n'o ye à partir de la sentence du TAS ni élection kɛra bureau kura min bɛ sigi o bureau kura bɛ se ka texte kuraw adopté. Tun tɛ dɔwɛrɛ ye kɔnɔro tun ye laɲini kɛ ka FIFA fɛ tun b'a fɛ ka assemblée kɛ assemblée ba kelen an bɛ texte adopté an bɛ kilo la dɔrɔn an bɛ élection kɛ o ma FIFA ma sɔn FIFA ka jaabi kɔnɔ FIFA ko ka assemblée tila fila ye ka élection kɛ fɔlɔ a fɔ ka texte adopté fɔlɔ et que o texte kura ninnu élection ka kɛ n'o ka base kan donc a yira k'a fɔ gɛlɛya b'o kɔnɔ je crois que an ka échange sababu fɛn na u bɛna laɲini kɛ FIFA tuguni ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna pour que u k'a faamuya Mali ka a taabolo o cogo la a ka gɛlɛn Mali kɔnɔ. Yarɔ an bɛ nin bɛɛ la Mali balontan ko a bɛɛ bɛ élection ko de nɔfɛ pour que ka fédération bureau sigi n'i y'o bɔ a la à 99% bɛ bon ka dɔgɔ o la quoi donc je pense que u da magaro fana na parce que u kɔnɔ galen don parce que ka da kun ɲuman kan u t'a dɔn collège électoral bɛna kɛ cogoya min na donc u tɛ fɛ ka baara kɛ baara min a baara bɛna attaquer tuguni donc u y'a jate minɛ pour que sentence min bɛ TAS la
Donc pour que Djabi kana tile fila in na pour que k'u déterminer par rapport à ça. Et je pense que n'o kɔni nana u b'u ka fɛn kɛ donc je pense que Mali balontan ko bannen pepe donc u ka nali fisayara a ɲana yɛrɛ de quoi ne hakilina t'a la. An b'a fɔ sa ko nin ko in kɔnɔna n'i ye jateminɛ kɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn min kan sa o ye kɛrɛnkɛrɛnna bɛ tali kɛ assemblée générale élective bureau kura sigili min bɛ nabolo da o ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnna ni min ye tribunal arbitral du sport n'u ka ma taasi ale bɛna jaabi min bɔ novembre kalo tile 9 ni o ka hakilinaw ye. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi taa walawalali kan ye. A ɲamatununen kɔfɛ san kelen kɔnɔ min bɛ Nigériyakaw fɛ ni u kama ko Biafara kɔnɔ n'u bɛ wulikajɔ la k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ Nigériya la maa min b'o wulikajɔ ɲɛkun na n'u kama ko Nandi Kanu a tan bɛ poyi diɲɛ fa min fɛ o ye Bani Israɛla ye ja dɔ tɛmɛna kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ minnu bɛ k'a jira a bɛ Yahudiyaw ka bato ka k'a kɛ u b'u jɔ k'u ɲɛsin koko mɔ ka weleliw minnu kɛ n'u kama ko mur de lamentation a yɛrɛ y'i yɛlɛma ka filɛli kɛ siɲɛ dabadɔ maa minnu y'a ye k'a lasa olu caman k'a dun waja in mɛnɛ kɔrɔ maa dɔ bɛ ka lakamuni kɛ ka jira k'a fɔ an ɲɛ bɛ maa min na n'a bɛ ka bato kɛ bi Bani Israɛla dugula dugu min tɔgɔ dan bɛ Dawudu la n'u kama ko Ville Sainte de David ko Biafarakaw ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini ɲɛkun Nandi Kanu don a dun tununnen san kelen ye nin ye kanuba caman fɛnɛ kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ Nigériya faamaw kɛn'a kɛ k'a kundo bawo don min na u bɛ taa ka du lakoli a bɔtɔ ma ye maa fɛ a bolitɔ fɛnɛ ma ye maa caman kun y'a jira k'a fɔ a kundo min sɔn ka kɛ surasiw fɛ k'u kɛn'a kɛ k'a minɛ ni ka sɛbɛkɔrɔ lajaba k'a fa a ka labasaba min kun kɛ k'i da k'i bonbo ye a tununjugo kunga o yɛrɛ n'an bɛ jɔn walajɔ a la k'a fɔ e yɛrɛ sera ka badaki dɔ sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ min kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ nin na bi wa k'a tɛna mɛn bilen k'a nin sara a kanubaw la Biafarakaw Nigériya jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakilina tigɛ a yɛrɛ balimakɛ min bɛ Nigériya o y'a yira fana kunnafoni di sira dɔ fɛ k'a fɔ e yɛrɛ n'a kumana ko basi foyi tɛ a nin na maa min yera Bani Israɛla n'a jɔn bɛ k'i ɲɛsin koko ma ko Nandi Kanu don. Camerounikaw fɛ ntɛnɛn octobre kalo tile 22 jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ kan ka jaabi labanw bɔ k'u bin jamanakuntigisigi kalata kunkan min kɛra octobre kalo tile 7 tɛmɛnen yanni o cɛ dimanche duguba min bɛ wele ko Douala fangasinamatɔw kanubaw ko u bɛ bɔ ka nisɔngoya taamaw boloda fan caman fɛ ko barisabu ka da kan ko jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ natɔ tɛ kuma kura fɔ ko jamana ɲɛma min kɛn bɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ Polebiya k'o de ka sebaya talen sɛmɛndiyatɔ de don o tumana k'u tɛ jɛ ni a ye lakana tigilamaw y'u babali fan caman fɛ nisɔngoya taamabaw kun kan ka taa kabali yɔrɔ min na lakana tigilamaw taara yen minɛ k'a fa dewu u kan ka siraw minnu fɛnɛ minɛ ka taa bila kabali yɔrɔ la o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen minɛna fangasinamatɔn ɲɛma min wele ko Jean Michel Niche ni fangasinamatɔn SDF ɲɛma don ale yɛrɛ de kɛra nisɔngoya taama kolokoloba ye ale ka du lakoli la kanubaw y'a yira k'a fɔ a ye tile mumɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a ma se bɔ denbaya dafɛ jan ko a bɛ taa ye nisɔngoya taama kɛnɛ kan fangasinamatɔn ɲɛma wɛrɛ min fɛnɛ bɛ wele ko Edeta Ka Wala ale fɛnɛ ka denbaya lakoli la lakana tigilamaw fɛ maa bɛ se k'a fɔ fangasinamatɔn kanubaw ka laɲini ma se sabati nin don dimanche Douala kɔnɔ duguba wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen ni o ye Yaoundé ye yen kɔni sɛbɛkɔrɔ basigi kunbɛn barisabu ka d'a kan mɔgɔw kun bɛ ka munjugumaɲakaw kɛ fa bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kulu wolonwulaw minnu bɛ Yaoundé kɔnɔ ni segikɛn b'u la a bɛɛ lajɛlen kun b'a cogo la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ jaabiw kɔni kun kan ka bɔ ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile 22 nɛgɛ ɲɛ 11 de ye jamanakuntigisigi kalata kunkan min kɛra octobre kalo tile 7 tɛmɛnen. maa tan ni la ɲɔgɔnna bɔnɛna a nin na Congo Kinshasa fana fa min bɛ wele ko Nord Kivu n'a duguba ye Benin ye a bɛ waati jan bɔ fali bɛ ka caya ye dɔw y'a yira k'a fɔ Mamudu Lenjakulu hɔrɔnin min bɛ Uganda ni Congo Kinshasa ni ɲɔgɔn cɛ ko ADF k'o de ka kɛwale don maa tan ni lade bɔnɛna a nin na nin sen ka bɛn ni sibiri octobre kalo tile 20 ye a kɛra sababu ye ka Beninkaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ f'u yɛrɛ wulila ka bila sigida ɲɛmaaw la k'u tɛ k'olu lakana seerew y'a yira k'a fɔ Mamudu Lenjakulu ninnu nana maramafɛn siya bɛɛ lajɛlen dɔ tun bɛ u bolo bese ni jele ni marifa ni ka sɔrɔ ka ɲɛsin ma nana masumanenw mɔ k'u bɔnɛ u nin na ni ka laban ka sow dakari ka suyaninw kɛ dugu jɛlen ni maaw ɲɛ bɛ suw dalen la Beninkaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la u yɔrɔ bɛɛ wulila ka se mairie mɔ ka mairie filɛ woloti
k'a dakolondi jamana furuba yɔrɔ minnu bɛ yen u y'o bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na lakana tigilamɔgɔw sɔrɔla ka na mugu ti sanfɛ ka maaw yɛrɛ kɛ diɲɛselegana ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO min fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ farala lakana tigilamɔgɔw kan u bɛ se ka lakana sɛbɛkɔrɔ bonya cogo min adamadenya hakɛlabasa jɛkulu min bɛ Amerikikaw fɛ yen n'u k'a ma ko Human Rights Watch o y'a yira k'a fɔ ale ka sɛgɛsɛgɛli bɔra a kan maa 200 ani maa 30 ani maa 5 de bɔnɛna a nin na mamurutilen jɛkulu ADF ka wulikajɔ 100 ɲɔgɔn na senfɛ Benin kɔnɔ janvier ni septembre kalo cɛ ɲina. Angolama ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ u sera ka Congo Kinshasa ka de maa 380 ɲɔgɔn na de bɔ Angola jamana kɔnɔ ka taa Congo Kinshasa yanfan fɛ u kɛn bɛ ka hakilina dɔ sigi sen kan wɛni hakilina do ko opération transparence de lutte contre le trafic de diamant maa minnu bɛ taa Angola jamana kɔnɔ jamanze la u tɛ ka jama ninnu ze sariya kɔnɔ o kumana olu kɛlɛ fɛɛrɛ de sigi bɛ sen kan minisiri min bɛ Angolakaw fɛ yen n'a ɲɛsin bɛ jamana ɲɛmayaso yɛrɛ lakanani mɔ Pedro Sebastião ale y'a yira k'a fɔ Congo Kinshasa ka den ninnu nɔna Angola jamana kɔnɔ u sera ka bɔ jama dɔw ka minnu nafolo bi t'i jɔ fɔ dolari wale miliyɔn 1 na ko wa ko jama bɔ yɔrɔ in kɛ bɛ yɛrɛsago kɛ yɔrɔ ye bɛɛ bi ni su jama kan k'a bɔ ten ko fɛn tɛ taa jamana wagande kɔnɔ k'o de kɔsɔn ko jamana ɲɛmaaw ye hakilina ta k'a fɔ u b'a lajɛ k'a ko dansira la n'o de fɛnɛ nana bange nin ma hakɛ bɔli la Angola jamana da fɛ ka taa Congo yanfan fɛ a y'a yira fana k'a fɔ tɔɔrɔma maa si sɔrɔ Congo Kinshasa ka den wɛnɛw na nka Congo Kinshasa maa ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ Angola jamana maa ɲɛmaaw ye ko min kɛ nin ye ko kumasuli ko do jɛ min bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ danjɛ ko jɛ cakɛɲɔgɔnya jɛ miirima kɛ o si mɔ k'olu ka denw diyagoya gɛn dɔw yɛrɛ gɛn dɔ fɔ olu fara ko kumasuli ko do jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cakɛɲɔgɔnya mɔ. dɔgɔkun kelen kɛlen kɔfɛ dade la Saudiya masakɛw labanna ka jɔngwalajɔ a la k'a fɔ u ka den min kun ye kunnafoni dila ye n'a ni fanga kun tɛ ɲɔgɔn kan fɔ a kɛn kun bɛ ka Saudiya jamana bila ka t'i kalifa don Ameriki jamana kɔnɔ n'a donna Saudiya jamana lasigidenso consulat dafɛ Turki dugukolo ka a bɔtɔ ma ye ko ala la ko a fara ko nka k'u t'a fa cogo kalamɔ wa u t'a su fɛnɛ yɔrɔ dɔ minisiri min bɛ Saudiya jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ Saudiya ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛ ɲɛnabɔw ma Abdel Ali Jubeiri a y'a yira k'a fɔ maa minnu kɛra ko in kɛbaw ye Saudiya lasigidenso la Turki jamana ka Istanbul ko maaw do Saudiya ma ɲɛmaaw tɛ minnu kalamɔ wa ko Saudiya masakɛ den min kan ka sigi wolo kan n'u k'a ma ko Prince héritier Mohammed Ben Salman a kamalenya ye ko MBS k'o fɛnɛ t'a kalamɔ wa a ma yamaruya di ko a ka kɛ a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni nka Saudiya masakɛ n'o ye cɛkɔrɔba yɛrɛ Roi Salman ale ko ɲɛɲinini ka kɛ a ko la maa minnu kɛra ko kɛbaw ye kiri k'u nɔbɔ ko walasa a ka kɛ ka maaw ladi a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ Saudiya jamana kunkan o fɔlen kɔfɛ Turki yɛrɛ min n'a kɛra u ka dugukolo kan Saudiya lasigidenso la Istanbul Recep Tayyip Erdogan min y'a ɲɛmaa ye dimanche octobre kalo tile 21 a ko bɛɛ k'i ta fɔ nka ale kɔni bɛ min dɔn tiɲɛ kɔni ɲɛ min ye ko in kun kan a n'a ɲini k'a da kɛnɛ kan fali in kɛra cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen na ɲɛɲini a ko tarata ani jɛkulu dɔw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min senfɛ a n'a ɲɛfɔli kɛ u ye ko barisabu ka d'a kan ko tiɲɛ de bɛ ka ɲini nin yɔrɔ in na Alemaɲi jamana ni Faransi jamana dimanche olu farala ɲɔgɔn kan k'u k'a kɛ kelen ye ko maa min kɛra Jamal Khashoggi fa b'a ye ko Saudiya masakɛw k'a lajɛ u ka kan jɔlen fɔ maaw ye walasa bolomadayɔrɔ ka se ka sɔrɔ u ka kumaw na barisabu ka d'a kan ko kumaw minnu bɛ ka fɔ u fɛ ko kumaw tɛ ɲɔgɔn ye Saudiya masakɛw y'a yira k'a fɔ kɛlɛ dɔ de kɛra Istanbul Saudiya lasigidenso kɔnɔ Turki dugukolo kan min tigɛcogo man ɲɛ kunnafoni dila Jamal Khashoggi ni maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a puruna kɛ a k'a ma fɔ ka ngɔnɔ bisi k'a fa min yɛrɛ ye kotɔ kɛ duurulen ye sa u yɛrɛ jɛɲɔgɔn min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni o ye dankɔrɔba ye Ameriki maa ɲɛma Donald Trump ale min dalen kun do u la u ka dakuruɲɛ fɔlɔw k'a fɔ u ye fɛn minnu fɔ maa in b'a cogo la ko minɛ bɛ se k'a mɔ ko kɛlɛ dɔ de senfɛ k'a fa mi sɔn ka kɛ min kun ma dabɔ a kama ko Saudiya masakɛw t'a kalamɔ ale laban bɛ ka n'i jɔ k'a jira k'a fɔ namara ko ni kalo caman de bɛ Saudiya masakɛ ka kumaw na k'u k'a lajɛ u ka kan kelen fɔ maaw ye minɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔw minnu mɔ ko barisabu ka d'a kan k'u bɛ ka dakuruɲɛw minnu bɔ ko ni k'i b'i poro fa dɔ kan k'a bɛ poyi ka taa fa dɔ fɛ ko kuma bɛ ka taa fa bɛɛ fɛ ko minɛ yɔrɔ kelen tɛ ka se ka sɔrɔ u ka dalakaw na a y'o kunnafoni di gafe min kɔnɔ u bɛ wele ko Washington Post maa in yɛrɛ yan'a ka fa k'a to kalifa la Ameriki dugukolo kan Jamal Khashoggi a tun bɛ sɛbɛnni kɛ o gafe in de kɔnɔ wa o gafe in de fɛnɛ kɛra gafe gale ye kunnafoni di gafew la ka maaw lasɔmi k'a fɔ olu baarakɛɲɔgɔn Jamal Khashoggi bɛ Turki dugukolo kan a donna Saudiya lasigidenso kɔnɔ Istanbul n'o y'a faso lasigidenso ye a don dɔ yera nka a bɔtɔ ma ye.
bamananga kunnafoni be dafani min ye o de k'a fɔ Cameroun jamana kɔnɔ fɛn min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Paul Biya bibi na a si be san 80 ani san 5 la a ye san 30 ani san 5 de kɛ jamana kɔnɔ ka bɛn ni kalata jaabiw ye a sigira a yɛrɛ nɔ la ka bɛn ni ntɛnɛn dɔ ye n'o be kɛ a manda 7nan jamana kɔnɔ kɛmɛ sarada la maa min ye kalata ye o bɛ t'i jɔ fo maa 70 ani maa 1 na o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na mun labɛnna kunnafoni so ɲɛmaya su fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ